Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu. An bɛ Ala tanu k'Ala barikada. An b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad ka yira diɲɛ kɔnɔ yɛrɛwolo bɛɛ la. Ni Ala ye mɔgɔw bali k'i ka yɛrɛwolo k'i ka halala i kan ka Ala tanu k'i bangebaa fila tanu. Donc an bɛ Ala tanu k'an bangebaa filaw tanu. O tɛmɛnen kɔ an tun bɛ commune yan na bi parti sadi siège la. An ye suntigɛ mun labɛn ka se ka hakililafalenw kɛ suntigɛ min senfɛ. Ka bɛn ni lahala ye, lahala min ni an ka président bɛ o lahala kɔnɔ bi n'o o t'a nisɔndiya ko ye fiyewu. Donc an ye hakililafalenw kɛ ka hakililajiginw fana kɛ. Bon min kɔni b'anw yɛrɛ fɛ commune na coordination na o ye de k'a yira fasoden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ parti sadi tɛ se ka kɛ jamana jugu ye, kuma tɛ parti sadi président ka kɛ jamana jugu ye. Ka ɲini mɔgɔw fɛ u ka hakili munumunu dɔɔni dɔrɔn ka taa kɔfɛ. Don minnu tɛmɛna jɔn de tun bɛ sɔrɔsiw défend, jɔn de bɛ sɔrɔsiw ka minɛnw qualitéw fɔ mɔgɔw ye. Kuma min na dɔnkilidalaw bɛ k'a fɔ ko sɔrɔsiw bolila, kuma min na k'a fɔ minnu bɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka sɔrɔsiw dɛmɛ bi olu bɛ k'a fɔ ko sɔrɔsiw bolila. Jɔn de tun bɛ sɔrɔsiw défense ta o wagati. Donc parti sadi tɛ se ka kɛ parti ye ko min bɛ sɔrɔsiw contre la. Umar Mariko tɛ se ka ye sɔrɔsiw contre la. Umar Mariko ye maa fɔlɔ ye mɔgɔ min n'a taara Russie, homme politique Mali bɛɛ ka taa Russie ka taa Russiw ka minɛnw jateminɛ ka n'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ an bɛ se ka baara kɛ n'a ye. Donc ni Umaru bɛ se ka kɛ ko bɛ Russiw contre la a t'o kɛ. Donc k'a jira jamanaden bɛɛ na k'a fɔ kuma minnu bɛ ka munumunu ani kuma minnu bɛ kan ka fɔ o ye ka mɔgɔw hakilila suɲɛ de ka essayer ka mɔgɔw kɔ don parti sadi ma. Parti sadi tile kelen ma kɛ Mali sɔrɔsiw jugu ye wa tile kelen tɛna kɛ Mali sɔrɔsiw jugu ye. Donc an bɛ a fɔ toujours k'a fɔ an sigilen bɛ an dusukun kamikaminen don wa an b'a kɔn an ka président bɛ lahalaya min na an b'a kɔn sini an b'a kɔn bi. Ka yira jamana marabagaw la k'a fɔ u kana bin maa dɔw ka jan kɔnɔ parce que nin ye jan de ye min dalen bɛ hali olu yɛrɛ ɲɛ parce que mɔgɔ min bɛ jamana président la bi ni sɔrɔsi de ale tɛ se k'a fɔ k'a tɛ Umaru Mariko dɔn a ka sɔrɔsi lafasa la. An ye sɔrɔsi caman bɔ o kɔnɔ i n'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw y'a fɔ cogo min na. Sɔrɔsiw ɲɛ gannen caman kɛra anw de ka dɛmɛ sera o ma. Donc ani sɔrɔsi tɛ yen bi k'i bɛ se k'a fɔ Umaru Mariko ka lahɔrɔma dɔ ma s'i ma yɔrɔ dɔ la i tɛ se k'a fɔ. Donc an b'o ɲini fasoden jama fɛ u kana ta vidéo ko ninnu fɛ u kana ta vidéo maniw fɛ u ka baara kɛ ka hakili la baara dɔrɔn san dama dama ka kɔn ɲina ɲɛ jɔnw de tun bɛ armée ka défense ta jɔn de tun bɛ armée ka kuma fɔ assemblée kɔnɔ. Donc k'a ɲini fasodenw fɛ u kana sɔn ka o fɔ u yɛrɛ y'o sɛgɛn minnu kɛ don tɛmɛnenw na k'o sɛgɛn kɛ fu ye k'a daji tile kelen. Donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka yira fasodenw na k'a fɔ an kɔni an bɛ armée kɔ sini an bɛ armée kɔ bi. Mais an bɛ min contre la n'an tɛ fɛ ka kɛ o ye ka mɔgɔw bali k'u hakilila fɔ walima ka hadamadenw bali ka se ka taa u ɲɛna yɔrɔw la. An kɔni b'o ɲini u k'a essayer ka o ko bolo kan u k'a bolo kan an b'a ɲini u fɛ u k'a bolo kan. O de tun b'an fɛ ka fɔ parti sadi commune tɔgɔ la